Foli ani waleɲumandɔn o bɛ aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye juin kalo tile fɔlɔ ye san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ juma tɛmɛnen ni o bɛnna juin kalo tile 30 ma san 2025 an ka jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale ye AES jamana ka minisiri 3 o bisimila. O minisiri mun ka baara ɲɛsinnen don fɛn mun ye kiriko kunkanko olu ɲɛnɛbɔli ma ni o bɛ tali kɛ Mali, Niger fo ka taa se Burkina ma kulubagaw olu fɛ yen nɔ cidenkulu mun tun ɲɛminɛlen don an ka minisiri fɛ ni o ye Mamadou Kassoge ye ni o ye Mali ministre de la justice et des gardes des sceaux ye walasa fɛn mun ye donna nataw la ka taa ɲɛfɔli kɛ an ka jamana ɲɛmaa ye k'u bɛnalen fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan walasa kiiri tigɛcogo AES jamana olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ kelen cogo min na ani fɛn mun ye sariya ni o bɛ ta AES jamana olu kɔnɔna na kiiriko bindakun kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen cogo min na u taara nin kuma bakuruba ninnu de da yira an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ale ɲɛkɔrɔ. An bɛ taa an ka finitigilakaw olu ka kibaruya o kɔnɔna na an bɛ taa Douentza ale marabolo kɔnɔna na ka sanga ni bi kari juin kalo tile fɔlɔ an ka finitigilakaw dagayɔrɔ min bɛ bulukɛsi ni o ye poste de bulukɛsi ye maa maramafɛntigiw ye binkani wale ta ni ka nin poste in sɛgɛrɛ mun kɛra sababu ye an ka finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ ni ka dangarikɛ banbagaci wale tigilama caman minnu tun bɛ bolimafɛn sen 4 fo ka taa se bolimafɛn sen 2 ma ni o ye moto ye ni ka dangarikɛ olu caman na o de ye hukumu kɔnɔna na ka sanga ni bi kari juin kalo tile fɔlɔ an ka état major général des armées ale ye bataki kɛ ka yira k'a fɔ an ka finitigilakaw kɛlen don ka wulikajɔ dɔ kɛ nin marabolo kofɔta ninnu kɔnɔna na mun bɛ tali kɛ bulukɛsi Mundoro ni o bɛ Douentza marabolo kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli olu bɛ sen na walasa fɛn mun ye nin banbagaci wale tigilama ninnu ye u bɛ se ka dangariku bɛɛ lajɛlen na cogoya mun na. Halisa an bɛ to an ka finitigilakaw olu ka kibaruya o kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen ni o bɛnna mai kalo tile 29 ma an ka minisiri mun bɛ yen mun ka baara ɲɛsinnen don surunalidenw ani jamana lakanani koɲɛw ma ni o ye ministre de la défense général de corps d'armée Sadio Kamara ale ye wulikajɔ kɛ alamisa tɛmɛnen ni ka taa ɲorokaw olu fɛ nɔ a tagakun tun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye kankura mun ni a bɛna jɔ an ka finitigilakaw olu tɔgɔ la ɲorokaw olu fɛ nɔ ni ka taa o birikiden fɔlɔ o da an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kankura yɛrɛ mun bɛna jɔ ɲorokaw fɛ nɔ a bonya o bɛ taa jɔ fɔ hectare 500 o bɔɲɔnko de la nin kɔni kɛra nisɔndiyaba ye fɛn mun ye ɲoro sigibaaw a n'a laminidugu olu bɛɛ lajɛlen fɛ. Halisa finitigilakaw ka kibaruya o kɔnɔna na kununko sibiri mai kalo tile 31 ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ ye walasa fɛn mun ye basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de la kununko juma an ka finitigilakaw bɔra ni ka kɛlɛkɛminɛn caman ni ka o sɔrɔ o dɔw bɛ tali kɛ fɛn mun ye kano fo ka taa se bɛrɛdɛnw a n'a ɲɔgɔnna caman an ka faba ole kɔnɔna na. AES kunnafoniya ole kɔnɔna na kununko sibiri mai kalo tile 31 Niger jamana ɲɛmaa Général Abdramane Tiani ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ Niger jabaranisoba ale la ni o ye RTN walasa ka kunnafoniya di kɛ lahalaya mun bɛ Niger jamana ale kɔnɔna na fo ka taa se AES jamana olu ma cogoya mun na walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni ka o sɔrɔ Niger jamana ɲɛmaa ale ka kɔrɔfɔw la an ka jɛ ni ka kuma dɔw lamɛn nanzarakan na. Petit stupide Emmanuel Macron qui a ouvert les yeux aux Africains. Si jamais nous perdons ces colonies, nos fils, nos petits-fils iront en Afrique chercher leur subsistance. La migration va changer de direction. D'accord. L'Union européenne, à côté de la France, doit faire en sorte que cette vision africaine échoue. C'est ce qu'il dit. Et il va plus loin. Cette vision, nouvelle vision des Africains de l'AES doit échouer. Le Niger, le Mali, le Burkina, s'ils réussissent, d'autres suivront. Il faut que Emmanuel Macron parte, ça je suis d'accord avec lui, même si c'est avec regret. Il faut que Emmanuel Macron parte ou la France en souffrira.
l'Afrique n'a pas d'histoire. La même chose que Sarkozy avait annoncé. Tout à fait. L'Afrique n'a pas d'histoire et en conséquence, ça c'est sa conclusion, l'Afrique ne peut pas dominer le monde. Mais l'Afrique n'a pas besoin de la permission de quelqu'un pour dominer le monde, puisqu'elle l'a déjà dominé à un certain moment où ce monde duquel il se réclame n'avait aucune existence humaine ou organisationnelle. Je ferme la parenthèse. Et c'est pourquoi je dis, tout ce qui se passe, cet acharnement pour la France et le fait que nos pays ne méritent aucun égard. Nos pays doivent rester les colonies qu'on exploite à volonté. Et c'est ce qui me ramène vers nos ressources naturelles qui sont un autre point. En plus du mépris affiché, il y a ces ressources naturelles qui sont la base de l'acharnement français. Parce que les Français l'ont compris avant le Nigérien, à commencer par l'uranium, exploité depuis plus de 50 ans, depuis 68. L'uranium a fait la prospérité de la France. Les Français l'ont compris. Mais l'uranium a fait la misère et la mort des Nigériens. Ça, malheureusement, les Nigériens ne l'ont pas compris. Ameta farikolo ɲɛnajɛ ale bina kun kan Coupe du Mali ale finali tanna kunungo Stade Malien ale ni Joliba ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ mun yɛrɛ kan an ka ministre ɲɛma ni o ye général de division Abdoulaye Maïga premier ministre ale tun b'a kɛnɛ kan ale yɛrɛ ye coup d'envoi di stade ale ni Joliba ni ɲɔgɔn cɛ mun kɛra sababu ye fɛn mun ye Stade Malien ale ye sɛbɛya sɔrɔ Joliba AC kan fu ani kanangolo o b'a yira k'a fɔ fɛn mun ye Stade Malien ale ɲinan Coupe du Mali 2025 ale kɛra jɔnjɔn tabaga ye Alisa an bɛ to farikolo ɲɛnajɛ ale binakun kɔnɔna na Ligue des Champions ale finalu tanna kunungo Allemagne ka olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Allemagne dugu mun bɛ yen ni a bɛ wele ko Munich PSG ale ni Inter Milan olu de tun bɛ finali kɛnɛ kan mun kɛra sababu ye fɛn mun ye PSG ale ye sɛbɛya sɔrɔ Inter Milan kan fu ani kanangolo nin bɛ ka siɲɛ fɔlɔ ye fɛn mun ye Paris Saint-Germain ale k'a kɛ champion d'Europe ye san 2025 ayiwa Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni ka da kulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala k'an ka jamana ni k'a basigi